Musa dun kɛra cogo di? Mun ne ka chèque de filɛ nin ye kɔ la? E ɲɛ bɛ mun na? Ne ka chèque bɛ ne kɔ la ko tiɲɛ ka wuli yan. Ne b'a la ka taa école. I ɲɛmɔgɔ den ta ka bɔ na la n'a y'i ja ta baara la kɛ. Ne ka mun de b'o la? Yan tigi de ko ka na chèque in ta ko ka taa n'a ye. O dun y'a kuma sugu jumɛn ye? O y'a kuma sugu jumɛn? O dun e ye bobo den de ya. Ni mɔgɔ bɛ chèque in na, I bɛ tugu kɔ an bɛ taa I b'a dɔn mɔgɔ min y'i ci. Musa mi deli sa, ale yɛrɛ de kama heure selen don. Ma fɔ I tɛ bɔ ne da la. Ne ko heure sera o t'i kungo de ya. E ka kalan nafa dɔ de bɛ ne kan. A bɛ ɲɛna e ko ka di ne ya. Ni nufile wagalen di I jɔ ni ɲɛ ye ba ye. Chèque in bɛ n bolo. N ka n tɔgɔ sɔrɔ I da n bɛ n don I kɔnɔ. Fifi, o bɛ taa école la. Mun bɛ yen? Asi. Ne ye n ka sɛgi bila ka don ɲɛgɛn na. Ne bɔra ka na sɔrɔ n ka sɛgi bɛ Musa kɔ la. Ne y'o kuma fɔ a ɲɛna. A y'a kɛ kuma sugu bɛɛ fɔlen ne ma. Ko ne mago bɛ n ka sɛgi la. Ko ne ka tugu ale kɔ. Ko Musa kɔ la wa? O ma Musa bɛ taa mun kɛ ka sɛgi la? Ne t'a dɔn. A taara n'a ye min? A bɔra n'a ye kɛnɛma. Kɛnɛma wa? Wa a bɛ so kɔnɔ? Awɔ. Musa. Bonsoir. Quoi? Oui. Ne b'a ɲini fɛ I ka taa Fifi bila o fɛ. Mun na? Wallahi kɔni ma taa Fifi bila o fɛ ni Fifi sara yan nɔ I ka su don. Yan t'a ka so de ya? Tiɲɛ don yan y'a ka so. E mago bɛ mun na? Nka depuis Fifi nana yan nɔ wallahi Fifi tɛ ka hɛrɛ sɔrɔ. Ni mama t'a kan ne yɛrɛ tun b'a kan. Ni ne t'a kan Musa b'a kan. Sɔgɔmada la Musa bɔra ka na Fifi ka sagi sigilen sɔrɔ ka Fifi ka sagi ta ka bɔ n'a ye. K'a tɛ taa n'a ye école la. Fifi jɔlen filɛ nin ye kasi la. Musa de y'o kɛ. Musa de y'o kɛ. Baasi tɛ. I ka taa. I ka taa bala. I sɔrɔ so kɔnɔ sisan. Girigi, I ye n jigila misɛnya I ka ko la. N'a fɔra ne taara nin wagati fitinin kɛ kaba la ka se, ne ka n'a sɔrɔ gɛn bɛɛ ɲagamina, nafɛnw bɛɛ taara u kun fɛ. Ka groupe ci fo k'o kɛ groupe 4 ye. N tun ye danaya mun da I kan, I ma se k'a minɛ fa. Suite kɔnɔna la, n'a kun fɔra lozi gɛn, cɛw tɛ sigi, musow tɛ se ka jɔ. Mais bi, aw yɛrɛkɛra. Aw tɛ ka se ka foyi ɲɛnabɔ. Nka mɔkisɛnw bɛɛ la, ne kun ye danaya da e de kan. K'i bila cɛw ɲɛma. Nka sisan ne y'a dɔn, e ni muso ka hɔrɔn de kan. Lozi, Gamala ye dibi. Anw dɔrɔn dibi na waati na. N'a dɔn tugura Moze wɔ. Lozi, ne ta kɔni bɛ se ka k'a la bingani fu ye ne kan. N'o tɛ e kɔni bɛ Moze dɔn. Moze tɛ foyi ye. Bon Moze tɛ foyi la mɔgɔ kɔnɔ sugu kɔ.
mɔden ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna sugu ka n'u ye wa ni bi n'a ka biya tɛ ani e bonya tɛ zan ɲɔgɔnna bilakoroden tɛ se k'i jɔ ni ye k'a bɛ kuma lozi bonya bɛ yɔrɔ kojugu n'an kalila an ba la ne ni mɔden tɛ jɛ ka baara kɛ kulu kelen kɔnɔ jamais de la vie o tɛ se ka kɛ. Ne de y'an wele ka na n bɛna réunion convoqué ka bɛɛ lajɛlen wele an bɛ kuma wa an bɛ segin ka kɛ kolon kelen ni cɛ o cɛ ko k'a tɛ sɔn o ma o bɛ bɔlɔn kɔnɔna haram n'a ye sɔrɔ yan baasi foyi t'a la. Tanti. Musa. Ani fa mata. O kɛra. Nɛgɛ. K'an mɛrɛ bi da. I b'a dun. Baasi foyi tɛ yen. E kɔni hali tina bɔ mɔgɔ ye. Zan. Nin tanti ɲɛnɛmanba de. N tanti min don a ka ko ka bon bolo kojugu. Musa yɛrɛ wali. I yɛrɛ ɲɛ b'a la. Silizilenba de don wa ko nɔgɔntigiba. Tanti. Naamu. Nin ye Zan ye. Mɔgɔ sɛbɛba de don. A n'aw ka so ma jan ɲɔgɔn na. Ni mago b'a la ci o ci la. I bɛ se k'a wele a k'i ka ci ɲɛnabɔ ye. N'Ala sɔnn'a ma problème foyi t'a la. Tanti. Naamu. Muso y'a f'i ye cogo cogo a kɛ tɛ mɔgɔ ni mago jɔra waati o waati n'i ka bila la. Problème foyi t'a la. Musa yɔrɔ salo ye e bagi cɛ. Ɲinan kɔni jija i k'a sɔrɔ dɛ. Tanti hakilila tigɛ. Mina n bɛ ka leçon ta cogo min n bɛ ka leçon ta n yɛrɛ ka bɔli ka suma sisan. Ayi n dalen b'i la. N denkɛ e ma école kɛ wa? Bon ne taara ne demande ye tan. O fana ye hakilina ɲɛnama ye. I b'a dɔn o yɛrɛ ye sensiba ye parce que dɔw yɛrɛ tɛ sensi sɔrɔ ka don école la. J'espère que depuis diplôme kɔni b'e bolo. Tanti bɛ n bolo. O ka ɲi nɔ. Musa n bɛ se ka kuma i fɛ mɔgɔba de b'i la. O tɛ baasi ye. Ne mago bɛ ne la ka ne to ɲɛnɛmaya fɛn o fɛn na ne b'o bila k'e ka wele la. Ne ka so ma dɛ. Zan an bɛna san. Tanti n b'i lamɛn. Musa e bɛ n dennin dɔn wa? Awɔ ne b'a dɔn. E b'a dɔn? Musa nin dennin de ko f'a ka ne ka furu sa. Munna? Nin b'i fa de nɔfɛ n'a bɔra midi fo dugusajɛ filanan midi a bɛ segin ka na n kɛlen bɛ k'o bɛɛ mun n tɛ wari sɔrɔ a bolo tuguni a borola hɛrɛ foyi o tɛ kɛ ne kɔnɔ tuguni mun yɛrɛ ne tɔɔrɔ a bɛɛ lajɛlen na ne y'a wele don dɔ la de o y'a sɔrɔ n man kɛnɛ yɛrɛ n bɛna f'a ɲɛna kɔnɔ bɛ k'an jeni n bɛ bali mun na dennin de n ka appel ta i ka nin miiri diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn na dennin y'a bɛɛ lajɛlen fɔ ne ma a kɔni ka di ne ye ni ne ye nin dennin nin ye n b'a minɛ k'a datugu de. Tanti. Naamu. N'i ka kuma bɛɛ lajɛlen faamuya n'a y'a sɔrɔ ni zɛndɛri b'i kunna i bɛ dennin photo envoyer ma. Musa ne tɛ zɛndɛri ko ninnu ɲɛdɔn e yɛrɛ b'a dɔn ne tɛ foyi dɔn téléphone ko ninnu na. A di yan. Envoyer. I hakilila tigɛ tanti. O bɛ sɔn ka diya n ye dɛ Musa. N bɛ dennin yɔrɔ ɲini tile fila in na bɛɛ n b'i wele k'u ka so yɔrɔ yiri. Problème foyi t'a la. N b'i ba fo. A b'a mɛn n'Ala sɔnna. K'a fɔ mana ka taa to an sigiyɔrɔ la dɛ. Baasi foyi t'a la n b'a f'a ye. Awɔ. N cɛ papa
est-ce que tu vas me foutre là? Moussa, ne bɛ ɲininka o. I bɛ mun dɔrɔn ko sugu de ta? Han? Mun kelen de y'a to i Fifi ka sagi minɛ Ala sɔnna k'a tɛ to école la? Pour quelle raison? E tɛ sɔn kalan ma di e tɛ fɛ denmisɛnnin tɔw ka kalan. Papa, kabini ne bangera ne ma dɔrɔgu ta. Ne ma ka sagi minɛ ko parce que ko n kan ka sagi minɛ dɛ. Ne bilala la de. Jɔn bilala? Maman de ko ka sagi minɛ Fifi la ka taa n'a ye. E ba de ye bila k'e ka sagi minɛ Fifi la pour quelle raison? Ale de y'a san ka d'a ma. Mais papa, Fifi fana tɛ jinɛ wɛrɛ ne ka maman ci bila ka Fifi to yan. Ni n dala minɛ n bɛ n kari kɔnɔ sisan Musa. Ne tɛ k'i dala minɛ mais Fifi fana ye den. Maman bɛ kuma ko ne tɛ maman. E baba k'a ka sagi minɛ kun bɛ na pour quelle raison? I bɛ taa sɔrɔ a ye ko kɛbali de kɛ. Mun ko? A t'a dɔn k'a bɛ to école la mun b'a si ka segi ta? Ne ma bila ka si ta minɛ n'o tɛ hali den min tɛ a se ni maman ko ne k'o ta minɛ ne b'o ta minɛ. Musa, que ça soit la première et la dernière fois, il y a un avertissement là-bas. E bɛ ka fɛn fɛn kɛ ne tɛmɛna nin bɛɛ dala fɛ koyi. Sigida bɛɛ lajɛlen bɛ ka i tɔgɔ fɔ kɛnɛma. O tɛ gansan ye. ou bien elle était musée. Hôtel ou musée. Musa, tu es koto kokito. Et pour le coup, mana fait mini fait fermé ni kabe na fani se kuna da madino. Ine kunyenta o chife, ne be yorom na bi de kun tekete. Wa ebe yorom na bi e kun to soro. Na fatin ko nuna. Papa, ni ne go me kuma sa ina foko ne dangadi, kata soro dangadi ate. E ka juguno yo. Fɛn o fɛn bɛ ka kɛ Fifi la, ni e yɛrɛ ka ko kɛtaw bɔ a la, a tɔ b'a den. N ko mama ko yan nɔ ko ale ye ni Fifi minɛ, mama y'o fɔ yan nɔ. Donc o fiɲɛ min bɛ Fifi kɔrɔ dɛ, a ba bɛ ci ka bɔ a la de. Ouais, n y'a faamu sisan. Fo ka diɲɛ wuli an tanti tɛ se ka k'a ye. C'est bon, n ye kuma in faamu Musa. E ju ta ka wuli ka bɔ yan. Hakili la. I ka sagi minɛ i b'a bolo ka na. Ne tɛ se ka sagi minɛ dɛ. E tɛ se ka sagi minɛ. Ah, ouais. Chérie, e b'a dɔn k'a fɔ k'e kɛlɛli man di ne ye, mais kuma dɔw la ne bɛ to ka fɛn yɛlɛma de, n t'a dɔn fɛn o fɛn bɛ n sɔrɔ. Chérie, s'il te plaît, ne b'a ɲini i fɛ, kan'a kɛ ne kama dɛ, i b'a kɛ furu min b'a ani ɲɔgɔn cɛ, ani an bɛna den barika minnu sɔrɔ furu. E yɛrɛ ko ko muso de ka di ye, n'i ma ɲɛ k'i bɛ muso wolo f'a ka kɛ barika man di, donc ne b'a ɲini i fɛ, i ye ne ka photo minnu ta k'a i ka téléphone kɔnɔ. A ka di ne ye i ka photo ninnu sigi ne ka bɔ. E yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko photo ko ka ca. Photo bɛ se ka se yɔrɔ la i yɛrɛ hakili ma se yɔrɔ min. Papa, ni photo ko de don i da i ka sunɔgɔ. Ne ka recherche bɛ mɔgɔ mun kan o y'i ka sunɔgɔbadennin de ye. Ale kɔni n t'a to abada n b'a ka photo publier diɲɛ bɛɛ k'a ye. E ta kɔni ne tigɛrɛ la a mɛnna. Ajaratu, ni e y'o kɛ e fɛ k'e bɛ k'o kelen de malo wa? Ni furucɛ de ye ne ye. Bi de i b'a dɔn k'a fɔ ko ne furucɛ ye e ye. N ko ne y'i furumuso de e bɛ taa yaala de ka ne dalen to so kɔnɔ ka taa tugu sunkurubadennin kɔ wa hali sini n b'a furu publier o de tɛ k'i faga n'Ala sɔnna ma ja i fatɔla bi. Ouais. Oui, Ça va? oui, ça va. Ok. Donc, O don e ne gɛnni min kɛ ko ne ka taa yɔrɔ la tiɲɛna a kun digira ne na dɛ a kun ye ne tɔɔrɔ yɛrɛ de nka ne nalen so ne ye réfléchi yɛrɛ de ne b'a dɔn i bɛ ci ne kan ka d'a kan mɔgɔ i bɛ fɛn o fɛn kɛ a nafa y'i yɛrɛ de ta ye fɔlɔ n bɛ layidu kelen d'i ma o don ta bɔlen fɔ
n tɛ ekɔliso min bolo. Ni sera k'o kɛ o bɛ ɲɛ turu. Umar, Oui. I fana bɛ ko dɔw kɛ o tiɲɛ yɛrɛ olu man di ne ye dɛ. O ye mun ko ye? I bɛ jouer ne b'o kalama wa I bɛ dɔrɔgu fana ta hali sunkuru tigɛ ninnu I bɛ nin bɛɛ kɛ tiɲɛna n'i sera ka dɔ bɔ ninnu la ne ma kuma I ka sunkuru tigɛ ko kɔnɔna dɛ mais jouer min ni dɔrɔgu ta n'i sera k'olu dabila o bɛ diya ne ye dɛ walahi mɔgɔ bɛ se k'i ka kamalenya bɛɛ kɛ k'a sɔrɔ nin si tɛ. Asi, jɔn y'a f'i ye ko ne bɛ nin ko ninnu kɛ? Umar, ne bɛ ye koyi ne bɛ ɲɛ ci i ka ko caman de kan ka d'a kan ne b'i fɛ. Ok, n y'a mɛn n bɛna n réfléchir. Réfléchir ko t'a la dɛ I b'a dabila de. Ok, n y'a mɛn. Mais fɛnɛ k'i jilaja ekɔli la taga la dɛ. Ayi, nin bɔlen kɔ a la n tɛ ekɔliso min bilen. Ka d'a kan maa I mana fɛn o fɛn sɔrɔ k'o bila I kunkolo la mɔgɔ wɛrɛ foyi de tɛ se k'o bɔ. O ye tiɲɛ ye. A faamuyara? N y'a mɛn. I bɛna taa mun na sisan? Bon, I ka taa foyi la mais wa a bɛ so dɛ. To ka taa so sinon o ka fari dɛ I yɛrɛ b'o kalama. Sa. Ya I bɛ se k'o kɔnɔ yɔrɔ ni n den de ka bɔ ka na. D'accord. K'an mɛn o la. Ok, merci. Je t'aime. Je t'aime aussi. Musa, ne dun ka finiw b'e bolo e bɛ ka taa n'olu fana ye min tugun? N b'a la ka t'i ka finiw jeni. Musa, Ala kama n b'i deli kana n'o fana kɛ n na sa. Hey, ne t'i ka manamanakan ninnu lamɛn dɛ. E bɛ gɛlɛya o gɛlɛya la du in kɔnɔ yan ni n ba cɛ a bɛ n yɛrɛ de nɔ ye. N'i ko k'i tɛ sɔn ne ta ma I ni ɲani tɛ ban wa I ni tɔɔrɔ yɛrɛ fana tɛ ban. Walasa fini ninnu ka k'i ta ye I b'i yɛrɛ labila ne ye. N'o kɛra I ka fini bɛ k'i ta ye wa n tɛ kojugu foyi k'i la du in kɔnɔ yan. Musa n t'o kɛ. Musa, N'u ma ɲa bɛ so kɔnɔ yen tugun. O tuma na e ye kiri tigɛla de ya? Mankan min t'a kalama. Aw f'i ka finiw b'e bolo mun na? I ka mun b'a la? I tɛ manamanako dabila. Est-ce que e hakili kɛ? K'a fili. Benge, n'i y'a ye ne bɛ yan nɔ bi wagati de y'a sɛbɛntiya ne ka kɛ yan nɔ wa o wagati kelen de tilala k'a sɛbɛntiya ne ka segin ka taa n bɔyɔrɔ la hali n'o y'a sɔrɔ ne fa ni ne ba tɛ yen. Fifi, mun de kɛra? Bi sɔgɔmada in na ne bɔtɔ ka taa ekɔli la Musa ye ne ka sɛki ta ne hakili la o kuma kɛra ka ban o ma Musa bɔ tuguni dɛ Musa tilara ka kɛwale wɛrɛ ta ka ne sɛgɛrɛ tuguni min ka jugu n'o ye. Musa, ko ne bɔra ka kuma Musa fɛ Ala ma mɛn.
Aucun mère n'a eu à s'animer. Il était au col là. Quand nos coffres n'a pas couvert. Maintenant, il dépasse les bornes. Il pourra comment me faire un tantôt. Il comment il est touché trop. Fifi, ne nana ni ye an fɛ yan wa I ka so fana de don ne y'a f'i ɲɛna a mana fin cogo cogo a mana bilen cogo cogo moi je suis là pour te défendre sabula I fana ye ne dɔ de e ma ne yɛrɛma ne de taara I nɔfɛ kana fɔ k'i bɛ taa ne kan ka min kɛ ne b'o dɔn I ma kuma faamu. Benge, ne t'a fɛ k'i dalamɛ wa man ne ka kuma sugu f'e ɲɛna bari sabula kabini ne sera a don min na I ye ɲɛ ɲuman de jɔ ne la ani ŋaniya ɲuman ni kɛwale ɲuman n'i y'a ye n bɛ ka nin fɔ a tɛmɛna da ne kan Musa de filɛ ka taa maga ne don finiw na ko ne bɛ fɛ n ka finiw sɔrɔ fo n yɛrɛ d'a ma ne bɛna mun kɛ a tɛmɛna da ma a tora se turu diɲɛ don o don Musa bɛ mara na ko taa ne sɛgɛrɛ ne tɛ sɔn k'a fɔ mɔgɔ ɲɛna. Fifi. Musa! Fifi! Benge ni y'a nɔgɔma ne tɛ fɛ ka I dusu bɔ ne bɛ taa nin yɔrɔ la. Mose, déjà que muso ye photo ni vidéo ci ma n'a cɛ ni an ka miliyɔn sɔrɔ sira de an bɛ fɛɛrɛ de kɛ rapidement an bɛ photo kelen ci cɛ ma pour que ka chantage in dabila. Balozi cɛ bɛ ne dɔn an kan ka ko in kɛ cogo min na e ka cɛ wele I ka kuma n'a ye. D'accord, o fana ye tiɲɛ. Numéro min bɛ sanfɛ o de y'a ka numéro. Allô? Chapé doit. Awa Chapé de don. A diyara tu cɛ. Awa a diyara tu cɛ de don. D'accord. Jɔn de don? Non, I tɛ ne dɔn. I tɛ ne dɔn. N bɛna photo dɔ ci I ma sisan I connecté I k'a lajɛ. N'i tɛ fɛ ni photo ninnu ka divulguer fan bɛɛ fɛ diɲɛ bɛɛ k'a ye 5 millions de francs CFA. Voilà. Ha? Allô? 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 Adjaratou! Adjaratou! Papa! Adjaratou, mun na I bɛ mago sa? Ne mun de k'i la Adjaratou? Ne ye mun de kɛ? Adjaratou, e furucɛ de ne Adjaratou. Adjaratou, I bɛ photo di mɔgɔw ma u k'a publier mun na? Adjaratou, ne ko ne ye mun juguman kelen de k'e la sa Adjaratou a fɔ n na. Papa, wallahi billahi ne m'i photo ne mun de envoyé k'i la mɔgɔ sa? si kunna, Adjaratou, ne ye mun kelen de k'e la Adjaratou? Ah? Ko ne taara k'i ka denni de photo yira Musa la. Sa ne ko dencɛnin ne y'a yira a la n ko sala a bɛ nin denni dɔn wallahi billahi ne m'a publier mɔgɔ si ne y'a ci mɔgɔ si ma. Adjaratou, a fɔ e ye ne ka diɲɛlatigɛ don bɔgɔ la tan. Ah? Ninnu bɔra ka ne wele ka min fɔ ne ɲɛna e y'a mɛn. Adjaratou, e ye ne ka diɲɛlatigɛ don bɔgɔ la. N y'a f'i ɲɛna k'i ka photo ninnu supprimer ka bɔ i kun. Ne m'a envoyé. Mun kɛlen de la i bɛ nin kɛ n na Adjaratou? Mun kɛlen de la i bɛ nin kɛ n na? E tɛ o. Papa, wallahi ne m'a envoyé ça. Ne bolo kɛra n yɛrɛ kala ye. Cogo ɲɛna Balozi. Merci. Cɛ mun de bɛ yen? Balozi. A to yen. Mais est-ce que fa t'e la?
c'est bon ne fari donc Musa e fifi ka segi na ka fini da a ka shagi tɛ ne bolo wa a ka fini tɛ ne bolo a bɛɛ bɛ mama yɛrɛ bolo a bɛɛ bɛ mama bolo cogo di a ma fɔ ne ke e yɛrɛ ta mama de ko ne ka taa d'a ma mais e b'a ta pourquoi pour quelle raison e b'a ta hein ne me ladi ka mulubaliya la Musa segi ninnu i ka taa bila ɲɛ so walima a tɔgɔ wolo min na e yɛrɛ b'o dɔn mana mɔgɔ bilalen filɛ nin ye i ni denninw de tɛ ka yala han yɔrɔ e ma k'i tɛ dɔrɔgu ta e m'a fɔ a e bɛ n sɔrɔ so yen mana mɔgɔ bilalen filɛ nin ye a b'a dɔrɔgu ta la Personally, ma'am, ne ko ama so tɛmɛtɔla ye yan. Ko so wa? E ka mun so bolo? E bɛ ka so ɲini mun? Ne bɛ so fɛɛrɛ. Ne kun ɲɛ b'a la yan nɔ, mais ne ko ne bɛ gɛrɛ la. O bɛnna ni ne ba ka weleli ye. E ɲemi, e kun tɛ hakili sigi soko la, so yɛrɛ ka sira tɛ e la yɛrɛ. Ko ka hakili sigi wa? Est ce que e kunkolo ka kɛ ne? N'i y'o fila fɔ ɲɛna sisan nɔ tuguni, i bɛ na n dɔn. Ne filɛ ne bɛ so fɛ wa aw bɛna ne ni so ye yan. Y'a mɛn wa ni n y'a mɛn n tulo la ko musomanin o musomanin ni so bɛ ɲɔgɔn fɛ aw bɛna ne dɔn. Sinali mana ko wɛrɛ la n bilama kɔni ma ɲi cogo si la Sinali i denkɛ ye ko dɔ kɛ na bi wallahi depuis n kɛra den mɔgɔ ma deli k'a ɲɔgɔnna kɛ na fɔlɔ Musa Sinali Musa ne ka fɛn dɔ bɛ Musa bolo Sinali ne ka ja dɔ bɛ Musa bolo Sinali wallahi ni ja ni fɛnna cogo dɔ la dɔrɔn a bɛ ne ka saya ni balo de cɛ u bɛ mun ja sugu ye Sinali a ɲɛfɔli yɛrɛ ma nɔgɔ a tɛ se ka ɲɛfɔ donc i denkɛ ninnu de ne wele n ka ja la ko fo ne ka $5 de sara ko sinon k'u bɛ ne ka ja bila réseaux sociaux bɛɛ lajɛlen sanfɛ y'a faamu ne ye muso de ɲininka ne muso ko k'ale ye ja di Musa dɔrɔn de ma ni Musa tɛ jɔn o kɛ si c'est pas lui c'est qui n terikɛ i kɛ pewu ne ye n faamu ne yɛrɛ kan ka min kɛ ne b'a dɔn yan na i kɛ pewu i dun ma ko kɛ dɛ n bɛ ko kɛ wallahi n bɛ ko kɛ Sinali n'i ma ko kɛ wallahi ni Musa ye ɲɔgɔn ye Musa ye su ye walima ne ye su n bɛ ko kɛ wallahi a tɛ se o bɛɛ lajɛlen ma sabula ni e lɛbula ne yɛrɛ lɛbula n bɛ ko kɛ n bɛ na tiɲɛna Musa